Bien les 15 février 2026. Amé wasolo budali. Les badou c'est Asramari. Wasolo budali numéro 1. Allez fait ina abbe sur wasolo. Ne nge kura sans. Ni sont là bi. Après ni sans. Ba bul folo na. Allez fait sur ben na dama sur wasolo. Ni be tchena. Ki ni place. Donc amé be fo ya kontana. Amé ti ya blof. Atemeli fu. Aba kilo yera. Donc ala ka sanja. Ala ka jamana kwasi nde anga kubai amen de ko sla plate ne sla ba kere wala nege flari ala ka nege kurani ka ke nege simai ka sa kwasi ka nege buma nyeblai ka nege tiere mi bena di ala ko soncha ame burali Anga masa ambe fili kuma la comme karamɔgɔ yɛrɛ bɛ an bɛɛ ɲɛmɔgɔ bɛ yan an fana ɲɛjɛ yɔrɔ ye an fa an ka président yɛmɔgɔ yɔ ma bɛrɛ tɛ ne da foli kɔ ɲɛnamaya kɔrɔ ne yɛrɛ kɔni bɛ bɛɛ fo adamadenya ne na fɛn fɛn ne na fɔ ko fɛn fɛn nɔgɔ la mɔgɔ in n'a bɛɛ di ne ma la fɛn fɔlɔ ɲɔgɔnmɛ de ne na nin bɛɛ sɔrɔ a bonba fɛn foyi tɛ dugukolo kɔ ka n'ala ma min dɔ di ne ma ne yɛrɛ bɛ ala fo ka ala tanu ala ka ɲɔgɔn kɛ bɛɛ ye ala k'an sɔn sabari la ala k'an sɔn kelen min bolo ala k'o ta kɛ caman ba min bolo ala k'o ma ka fɔ ala ka sija ni kɛnɛya ala k'an kunna ja a yi dan sɔn ko i ni ko